Allah Malikunafoni la jabako amo fo dante foli mina bi amaka émission mandi sans fait no ye Baro Kènè. Baro Kènè émission emi labelen do Malikunafoni fait wala saka o ladonia ako artiste ka villa anuka carrière musicale bi anga wele sira artiste doma artiste mindo elle n'est plus à présenter ame comme main dans et main tigilai ame kuma dama a reba représentana anla ne ba c'est Allah. Il veut qui présenter un flavor. Kosowe. Nga foli be en flavor ka belajeli. O belajeli ba me. Fara musuka dem senini mo goroba. Awo. Ni wakati la nga foli be be. O jaray. Ni Maimouna ka bo Burkina ka bo Malla. Aha. Awo parce que me fay Burkina be mbay malien. Bien mixage quoi. Amati me ko aussi. Awo. Maimouna jam. Ne jam deme. Deme chama ba fo wi drago parce que o foli ga gele chama ma. Ne jam deme di. Deme. Deme Mali jam no bien Burkina. Non Burkina jam. Burkina jam ni. Aha. Maimouna deme. Maimouna. E nana musique la chokodi. OK, oui ni ngal jaray. Ne me troupe de la. Troupe babemba. Ne me donner ke. OK. Donc tora doni da. Ba doni muso bi koroko kacha. Ko kacha. Donc nana to dona ka musique fena kanu. Donc a musique ko nana tene. Musique jara ye ki to doni. Kan to doni la. OK. Maimouna. Nam. Bi kwani. Yana ngana plateau sans fait. Moro ye message outi. Maïle baby question nana question chama mais question dama de sélectionner au lula amna se ka menu poser maïku no make basi maïma te basi yoro Maimouna nam il sera musique il nana musique la chogodi am fa ko redo il donna musique la chogodi quoi bon il nana musique la ina fanya fotogum quand tout troupe la wasoro me fait ka dori na soro ni pardon mi matike doni na soro ni famille konnana ni dong dalodo ay famille ne bokolo fanshi dong dalati Burkina ma chite dong la Burkina malla mo ko chite dong la aywa jaranere di drongi dong li kan donc école kia ni école ke ma matayroja mai ame dom na ko bi album jolle be mai bolo sugula bon ma album ba folo men album mesina son 600 soni dron ame o kunka me quoi mai e ka fanu do ko utunyai ini urokia koni tu baraka nyogon fe mais na 600 utaoye ten quoi jume de be bo foi tenen urokia che doni ne fo yango famille ni urokia ka debut la parce que wi ni ngal ke muna je ni ko nga je dore ko nga kele chin non te pour le moment foi tante kele toche bashi tante kele ma deliga al dat ken la ma deliga do ante jusqu'à présent ina be collaborer nyon fait al sansane be nalen ni urokia de gapel do na ne o sera e be gane welu bon ituma wele kana akani assister yoro plateau kan ko sabe chien na la sona mais ka ame domina ko bi musique et morceau joli de da ou bien parce que morceau do be iko album misra la kana bisa album titre foya yani akabo ou bien bo do wana mais ika musique do dai anga doko maibe Malikunafoni na bi wa be émission kan no e Baro Kènè abeka show ke an bi ne musique chamanda menye donc li folo me reda fonye klibu kala mo yena ko don o yengere fasari ala imazaka ga wa fasaye gafu ke pe un fasabe da ko sabe na sa ne fasabe sirala anga mai fasata nana ya amai nana jama janya mai nana malila sewa nana ariti su fene we jamala nyana je jelidenu nana malidenu sewa Maimouna nana malila tulunge Maimouna nana malidenu nisondia nana amai nana jamade amai nana Maimouna nana
Maïden Salamanana, Malidenu Nisondia. Ayo nani, Beki Denya Chere nani. Ayo nani, Beki Ninga Muso nani. Anebo nani, Jati Kinyumanu nani. Nani ne, Anganyogo nani ni kuma kankele. Allah. Tchè. Ça dépasse toutes mes attentes. Il voit qu'à dire. Donc, don. Imbeko. Maïnana. Kana artiste nyanaje. Kana malido nyanaje. Oredo quoi. Maï. Depuis de la musique là, kana c'est bima. Ye geleya jumon sorala. Ye nafan jumon sorala. Am se ka adam ni geleya ta yoro ya. Kosobe jien baro bara geleya bala ni ko ki bara kanu wajibi be geleya do sorala ibe noya do sorala bo yani nga se musique la donc li do kumen kamana ga ou veni micro d'un sans fait soutien ni jabe tike fabke ko ngane be klana obeke jama donc jama ibta jekero la al jusqu'à présent au benela be mo do kono causerie du mais ala e beda beni dancho godu ne be malaka ali moko flé donc li date moko bali olula waaw message kero do la ibta soro do be mo le wo micro dia be yele me morceau kelengele nunda pour ki nga former ibta soro jigera do la do be tawti micro di ma atene toro quoi waaw parce que ne a blanc qu'on a donné na tabara mi flé ne bala kadne donc inshallah ala bna sira do iranila o sera de reflexion avantage que la demain bon alhamdulillah bi alhamdulillah bi on ni là y a pas de souci quoi aide aha bi foite non ay sranya te ken dusukuna bon foi mai nam 600 ame fait ka do question wara tumbe no ko yala ambalnamso mai furle no na one furle no o yana ere il furle iskile be burkina wa iskile no malari ay ne iskile me malla donc ite se gata burkina mbeto ka tagana o wajibi me uluka bamana katida famille be no dia donc yani jare bon nya soro bayan fa malbale kadi ne fa la bébé mba fa ne fa la bébé yanno tiena donc malin burkina be kele me ya kadi malin burkina be kele ko sabe ko chama me mallo te ora chama malikadi ko jugu mai nam 600 ameka na question am gado question konna na ko rite kasira ay sira ay wa kanana bobo ga fasada plateau sans fait yame iba ke awa edro mai nam ame domina ko bi dugu gele ale ne do ko sabe kunu commune kera beba kalama oui ni o ye président ka démission aw artiste yere hakilna jumem ola e mai yere personnellement e hakilna jumem di ni koina mali crise koy bon ne bi se ka min fo tiena mali gelera dafla temenina gelera fo ka ta fo ka gelera parce que mo iba e kunu kumbe chugo mi bitete fiu mais dien ko abdala jani hakili de dien sangani de wallahi dien wakati ni fitini ni ne bolo ni bema femi nyamali kono bembalia to glan yoro fembe kuma di fembe siga fodi siga fo an ka siga mena amena ni o ben hokum konnai au artiste ou fanfe mune la bi artiste ou belente ni min jarabi shini olube fara ni min mi bara ni kunguru ni ke bi shini olube fara mun mai yere bisaka jumeni fo o roni nadi bon muna nano e artiste ou kamilie kono parce que ni artiste me se ka kuma artiste ari kan ntisi ka fen fo jeliaka artiste ne bolo ni ye fen kala fen body la fen usara ni o de kan mais ni problème babi at domaine kono nyengo ya semala haside o semala bo nyokon ko mala me o semala ne bolo na o ma ben ne ko jone mina ben sisa anyetola o minu kanga amunu ne be dong lida ka public la ni sondia ka se ka ben afala on yere be ben dong lida on yere te ben mais ne kon problème tene ne artiste che malla ne be kuma parce que ne be artiste wi
Iba walimbe armili kono oluna nyogona chama. Ouais. Donc une artiste chama e baraka nyogon fa. Bon bi artiste chama do. Iba artiste chama do. Mais kanani bara e artiste ya kono. Ne ka musique soro yere kanek jajo. Ka micro dine mané ka dongli da. O kera ne do rega ka jete bi de. Santanduru. Voilà, donc o de la ngo fin du tanche. Parce que amana feni mana na o lu dala manganu dro avec o beke awo. Ni ne bi kala ko. Bon artiste wera be munu yen deme parce que yani ka se fena munu ba nyedo munu nga koroni. Fi ko lu doni. I ka gere lu la. Bon o kelem sen nu fene chama be do be artiste ko roba wala wa bilibili ba de be an wera fitinuna. Chogodi. Fa muna parce que artiste ko roba do be nu yi dege. Nu wa yi be ka sansoro. O be dugu la ba nyine fugi la jigi mais obsa ke chugodi e be ka mogo degi o chama ba de be o ba de ne rebo ba de ni mogo don mais ne kon ala ko tiye mogo be kuma yere ne ma problème sera ko antu ko oluka wuli ka kuma artiste demsenu fe pour que artiste demsenu fe ne tay mi ni mi commencer ka sans soro ni fien do no anuna abenyina anta andando bli amenyine ante korodon ante badon ante faflandon. Bon olu ye fɛn minnu cɛman ye ne yɛrɛ bolo gafu sisan diɲɛnatigɛ kɔnɔ wallahi foyi tɛ sabali bɔ ni jɔn sabali la i bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ n bɛ kɛlɛ kɛ n bɛ ni ko ninnu nafa ka dɔgɔ ne bolo depuis ne ye kini ni ɲuman dɔn ne ma deli ka siɲɛ ta ne ni mɔgɔ tɛ hali kuma sama donc e ta ye dɔrɔn calmos ni min kɛ ne la n'a ma bɛn ne y'a f'i ye ne bɛ tɛmɛ ne ta bane datigena la teni ka problème na parce que datigena la mande alay ni yoro ni anto do mayila mayite datigena la ke kayno datigena la mande alay so kele ma de kele ma bi be shini be jom se ka sa ibe ko do ke bidoro yere ta do o la rama di mangi disigosi ebe feno ke sans yere ta ko fuy bo ko fay iba ke biulayna suina ala se ki ka kal famila yoro ni kele dala donc Dieu sabali de ala ka sabali da ambela jelema ala ka sabali da ambela jelema mai nam ni ne ko fo mai besra sira ne kana sira ne imam be ganye wa kanya la sira ne ka sira aywa kana sira ne ayene te sira aywa mai nam sisan ay artiste ka gele afo mais inyina ka imanyina mi nyina ala i ka album kurain ite fa ka do yoro la de ne te fe ka do ka musique do sama ka bola ka o scooping ke on ye do ko da anga plateau sans fait gafu no te gafu kui ko nu ne nyame o donda ko da ko ma bima uka ko da ko ma e ko be goye fini bi fe manyo ko nyini sanu bi fe ne bonyo ko nyini ngane ti juya ne tola kodan koma bima uka kodan koma ikube goyani ni sanu bi fe bureka sanu bi fe ne bonyini ntemo konia ni fini bi fe jamadon fini bi fe ne bonyini ntemo gonyengoya ni wari bi fe jamala wari bi fe ne bonyini ntemo kokoninya koda kuma bima uka koda kuma ikuwe goyani o album kono parce que Dieu c'est maintenant nos faire nous na bi donc ni réfléchir la cosa be mais mo ne ka musique ko mo ko be ne dema ko jugu donc de la koroba flamini bolo Dieu merci alhamdulillah o lubi deme o artiste tata sabal bu ne be ko amako tata nyambali artiste ani Mariam Dambélé ni jurula malamini jurula ma waaw donc ni ko ne kamana gane ne sera nunu ma wa nyana wa ulle be ne sigi ka donc lid ne ma jago ya ne bada awo mo ko ma delika donc lim dajinya kono anga foli buye ko sebe donc dala bawredo chapeau à elle mais mai ika inspiration ikan dongli e bi ka inspiration soro chugudi ne inspiration ne ra chama souvent me tobli la
ou bien ali menyage ngono sigile ou bien fendo dron donc anga artiste nunu kon tantu bolo ya nu mira mu ne fendo e dron sister ne mira al sam sege ne be mobli kono ne ka dong li do yere be album yere kono al dong lo be ne be mobli kono mu kata de ma folere dron musique nana dron ne téléphone takabla instrument donc ne ada kabla nya daga bla sisa kofe ni be munu faraka ani munu mai ibe se munu fene ka koroni lu ba doni o te joma yayo donc lu fene be sira yidila wera di kay kosebe donc tantanga artiste bu lambolo abo daga sunogo no bra jola ni bara jola toujours feni dobe na aba sebe kabla ali dale sunogo la donc li bina ibe wuli ba sebe kabla ay ko mo wikala ngala we iba enregistrer e mala ko leke mais brune ben clanche bébé et français mais ma mais ni ba fo be ma se ka se ben ngi olute il veut se ka se bere il veut se ka se bere mai nam comme iko ina na musique là it dona groupe it me troupe bambe ban la awo ka adam no dona fo bi e gele o soro e no yo fana soro ni ala nana naka nae sisan mai kelen ka nafulu baw soro ali nafulu baw yɛrɛ ma sɔrɔ mais an ka ala deli ye sababu ɲumanw ka sɔrɔ quoi e ka projet bɛ kɛ jumɛn de walasa ka dɛmɛ don an ka jamana ba ma ani artistes ma ni ala kɔni ye se kɛ ne ye diɲɛ fɛn bɛɛ se de ne tɛ wari fɛ ne ko n tɛ wari fɛ wari sugu dɔw bɛ ne t'o fɛ parce que adamaden yɛrɛ t'o ni si ta mais ni ala ye se kɛ ne ye yatimɛw le dɛmɛli ka di ne parce que ne yɛrɛ ye yatimɛ de a ka di ne kɔni parce que ne bɛ yatimɛdenw ye bolo caman kan Mali la kow ka ca diɲɛlatigɛ tɛ tile kelen ko bɛɛ n'i ka projet don yatimɛdenw de kɔni bɛ ne ka projet la yatimɛdenw de bɛ Mayi ka projet la a ka se ka yatimɛw ta ka fɛn dɔ k'u ye hali ne ma se k'a bɛɛ kɛ ka se ka caman kɛ u ye quoi k'u ɲɛji cɛ mais mun de la ni projet nana e yɛrɛ kunna e ko i ye yatimɛ de awɔ ne fa sara ne ba sara ne fa banna 2005 mais ne ba banna a mɛnna awɔ n bɛ yatimɛdenw ye c'est pas parce que n yɛrɛ bɛ problème sɔrɔ ala ka hinɛ u la ami n ba bannen donc n lamɔnna n ba dɔgɔmuso bolo n tɛ ba ko yɛrɛ n t'a dɔn ko ba tɛ bolo quoi mais yɔrɔ n'i bɛ kɔrɔbaya wajibi y'o ye i bɛna dɔn ko nin bɛ taa donc ne b'a ye du wɛrɛ kɔnɔ yatimɛw bɛ cogo di hali ni fɛn tɛ k'u la mais ni ne i ye k'i fa sara i ba sara dɔrɔn i hinɛ bɛ ne minɛ quoi i makari bɛ don ne na a ma nɔgɔ donc ala yɛrɛ ko mɔgɔ min b'a bolo kɛ ta yatimɛ kunkolo la dɔrɔn k'ale bɛ nɛɛma dɔ d'i ma donc a ka di ne ka yatimɛdenw kɔni dɛmɛ o de bɛ ne ka projet la kosɛbɛ ala ka se k'i ye i ka se k'o projet réaliser ala ka se k'i ye yɛrɛ de nin ye projet ba ye i kan ka n'i sigi sen kan yɛrɛ de kɔni a bɛ n ka projet la an ka ala deli ala ka se kɛ ɲɛ amina yarabi Mayi i ka album kura min bɛ nalen o i ni Rokia ye featuring k'a la ou bien an ma featuring kɛ fɔlɔ mais n ka musique dɔ b'a kɔnɔ a ye n dɛmɛ parce que jazzy bɛ yɔrɔ dɔw la yɔrɔ ale filɛ ale ye tubabu musonin ye o yɔrɔninw b'ale bolo donc a y'o yɔrɔ di yan nɔ mais an ka featuring bɛ nalen inchallah album in tɛ ban ni ala sɔnna ko mɔgɔw ma Rokia ta mɛn a kɔnɔ d'accord donc an ka faniw bɛ se ka satisfait sisan puisque Mayi ko foyi t'ale ni Rokia cɛ ale ni Rokia ka jɛ o ni bi cɛ san 15 o tɛ tile 15 ye dɛ an b'a fɔ a ye tuguni a ka to ka cliquer j'aime kan ani ka commentaire baw kɛ Mayi sisan ne yɛrɛ tellement que voyagera ni Awa yɛrɛ ye fanu yɛrɛ ta ka bɔ a la an b'olu bila kɛrɛfɛ fɔlɔ donc i bɛ ne de satisfait sisan quoi awɔ sisan tellement ne tɛ fɛ i ka wuli ni n'a danna ne ma yɛrɛ kɛ i bɛ dɔnkili da fo ka émission in ban e yɛrɛ ko cogo de o ko la awa ni e ko cogo min dɔrɔn problème t'a la ni ne ko cogo min dɔrɔn an ka kɛ o cogoya ye ni Ayiba fana ko cogo min dɔrɔn an ka kɛ o cogoya ye Mayi e hakilina ye jumɛn ye piraterie ko ka Mali la bi comme déjà i ka album bi problème ba ye yan sisan dɛ Mali la kɔni a bɛ ka i jɔrɔ a bɛ ka hami a bɛ k'an jɔrɔ parce que cassette ko yɛrɛ kɛra fɛn dɔ ye depuis n bɛ se k'a fɔ depuis an t'a dɔn k'anw bɛna kɛ dɔnkilidala ye ni pirate ko ninnu bɛ yen an baw ye
problème sɔrɔ a la an kɔrɔmusow ye problème sɔrɔ peut-être ko la mais n'u sera k'a lajɛ vraiment ka nin bɔ a la an artiste filɛ an tɛ foyi sɔrɔ an bɛ album minnu kɛ an bɛ an ka laɲini an ka dɔɔni sɔrɔ n'o fana pératira yɔrɔ a kuma bɛ caya dɛ mais sisan cachette ko fanga dɔgɔyara bɛɛ ko clé bɛɛ ko carte mémoire pour que i k'a mɛn i tuloden yɛrɛ la ko cachette bɛ feere f'i ka don dabanani wo ninnu kɔnɔ pour que ka taa cachette ɲini c'est vrai a t'i ye yɛrɛ sisan a t'i ye ɲɛ yɛrɛ la a t'i ye est-ce que maïto yɛrɛ b'an bolo min yɛrɛ bɛ se ka nin jouer yɛrɛ tuguni ne maïto ye mɔgɔ kelen de bolo ye ne mɔkɛ dɔ ye n'o tɛ ne ni maïto ye ɲɛ la a fɔ fana k'i bɛ cassette k'a la an b'a fɔ o bɛɛ ma ko o bɛɛ bɛ temps ta i b'i don fɛn caman fana kɛra CD fɔlɔ cassette ko kɔni bɔra la mais hali CD u ye a bɛ jouer mobile kɔnɔ donc o n'a ɲɔgɔnnaw mais vraiment u k'a lajɛ u ka sabali an pératiliw ma surtout an minnu ma san sɔrɔ fɔlɔ a ye dɔɔni sɔrɔ yɔrɔ an ma garibu ye an ma foyi sɔrɔ Mayi o piraterie yɔrɔ la fédération dɔ bɛ Mali la sigilen bɛ Mali la minnu bɛ piraterie kɛlɛ artistes yɛrɛ ka fédération de don e b'o la i t'o la n t'o la fɔlɔ bon o fédération bɛ yen n'i ma fili FIDAMA fédération n bɛ FIDAMA la i bɛ FIDAMA awɔ bala carte de bɛ ta carte membre donc walasa ka piraterie in kɛlɛ parce que fo na o bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan artiste bɛɛ min yɛrɛ fɛn fɛn ye micro ta hali o donna an kun bɛ réunion na tout près yan bala la palais la awɔ donc a kɛra mercredi jan tɛmɛnen vraiment FIDAMA kɔni a nana ni fɛn caman ye an bɛ ala fo k'a barikada hali couvre-feu tɛmɛnen awɔ u y'a essayer ka fɛn u jija yɛrɛ de artiste ye wariko b'o la malo dira ɲɔw dira an ma ka makɔrɔniw d'a ma donc vraiment u jɔlen no an ye n b'a la carte bɛ n bolo ça c'est très bien ça ça c'est très bien ça Mayi an tɛ fɛ ka tila la an tɛ fɛ ka i bila yɛrɛ bi donc i ka dɔnkili i bana k'i ka dɔnkili titre énuméré ye mais avec tout ça kɛ i bɛ dɔnkili da hali n'i bɛ dɔ de créer sisan i bɛ dɔ créer de i bɛ dɔ de créer san k'o da jɔn e la a ye nin ma da ne la sa a da Malikunafoni na parce que au filɛ nin ye vous avez trop d'inspiration hali ni y'aw wuli ten ko Mayi wuli k'i sigi karisa fasa ta de parce que kɔɲɔyɔrɔ la aw b'o de kɛ o ko karisa dɔrɔn o sɔrɔ inspiration bɛ n'o yɔrɔnin bɛɛ la n'a fɔra ko dɔnkilidala bɛ dɔnkili fɛn fɛn da kunkolo ka baara de ne ye koyi n'o tɛ ko wɛrɛ bɛ se ka mɔgɔ 30 fasa da mɔgɔ 20 kɔ n'a fɔra k'e k'o bɛɛ sɛbɛn f'i la surtout ne y'a feere tɛ sɛbɛnni kɛ o k'i k'o bɛɛ b'i kunkolo kɔnɔ a ma nɔgɔn i m'a ye dɔnkilidala caman bɛ u kunkolo ma ɲi ne m'u kunkolo ma ɲi parce que mɔgɔw kɔnɔ fɛn dɔw don ka sɔrɔ o tɛ a ma nɔgɔn réflexion ba de don quoi a ka baara in a ka gɛlɛn dɔɔni dɛ a ka gɛlɛn n'i bɛ fɛ k'a kɛ ka ɲɛ kɔni a ka gɛlɛn an ka taa fɛ Awa fɛnɛ ka ko n'u ka gɛlɛn mais Awa dɔnkili jumɛn de ka di yɛrɛ sisan dɔnkili jumɛn de bɛ album kura ninnu kɔnɔ de donc e ni yɛrɛ bɛ ne album kura dɔnkili da sisan kodako ma kodako ma an t'a tɔ ninnu n'an bɛɛ da mɔgɔw bɛna a jaabi ban dɛ a jaabi ban an ka to ma sa an ka miiri sisan n ye clip kuranin dɔ kɛ sisan o ye kɔni jarabi dɔnkilinin ye o ka di ne yɛrɛ o ka di hali ni e b'a dɔn k'e jarabilen don an jarabi yo kana ta kan to ne bɛ de fɛ i miiri sigiɲɔgɔnw ye kuma min fɔ ne de tɛ kana ta kan to i miiri balimaw ye kuma min fɔ ne tɛ ne bɛ de fɛ i miiri kabilaw ye kuma min fɔ ne tɛ kana ta kan to an jarabi yo kana ta kan to ne bɛ de fɛ o clip kɛra sisan i ma se ka wele ne ka taa laminɛli k'i kɔfɛ n bɛna taa o bɛna k'i fɛ yen album kura ko jarabi dɔnkili b'o kɔnɔ mais jarabi dɔnkili ta yɔrɔnin dɛ ne bɛ k'o de la i bɛ k'o de la parce que e jarabilen ko jugu ne jarabilen ba de don gafu tɔgɔ n ka kala tɛmɛ n baw la parce que ne baw ka lagare tɔgɔ gafu wa kana foyi fɔ gafu tɔgɔ ma n tɛ foyi fɔ Mayi jarabi dɔnkili in jara dɛ jari yɛrɛ awɔ mais an bɛ wagati min yɛrɛ o ko mais o t'i ma kumpa na dɛ ala bon n fana bɛna taa cassette
problème tala ni CD bora meta au sang ou bien ne be me connecter ke be ba ke chugo na nyere ba ke ti fene ba ke ti problème pour la parce que audio nye au artiste yere de onye ira wono yoro ko sabe min connecter ka taka mai nam amiga se anga émission kunche yoro la an yere de tumbe fe ka fanu yere ko mai yere ka kuma an animatrice ma mai nga question do la fin dugulun do be no mai yere be fe fin do ka fo jama ko do mai la mai fana ko fo neni fanui ani animatrice yere woni ngaleke ibe fe jume de be no mai yere ka qualité na ka défaut jumo yi ako fo fanui o perale mbare do ki kono we fe mai ga scoop yere de ka défaut yi mi ala e beda beni danti ko du nana fo ne afi ne te kele fe awo nte kele ke nte dat ken la fe me ndusuka kala ne dusuka farne o ye mai to ye mene parce que ne mo mi ni ko kene na ka ke ko mfe make ne te se ka musala ka ke quoi ne te sola te se musala la problème bari benena na kera dron ne ka fie ou be nga yidila ayoro la ki ni kena manière donc ni e ya fati dron ya bani ni awo o de kan donc ne te sera de femine ne ko ke ko kena na sa ko ne be tanda na ne te kan danga so ne be wuli katino fika so ya ne te se o ni ne ko seri la o do woni ay meta kele tere meta ita kanye iye ko de kena na biya majani de adigira na foka adigira na ni e fene mo ko no ma ite fe kele keke mai ne ta do ko jugudu ya fama abana o amita ni o ya bana ne ko ni nta fo na i jai ka kuma ne fe na mi jai ka to ne ko nta bana no yi ne ye dinero ne bi fo foli ke ka kuma ke ne bi fo ka kuma blila o de kan mai ani mo ko ka ba dat kera ne ke ko mi manager mala ngone biti kordi ne biti korgi fu de no chena nguna ti lama fo tin to de ke kele o lutte mais mai o era de kan bravo o era de kan ni artiste bebe se ka wa ebe million minake ikanga ketin tori alno tila ke akanga ketin tori yor parce que et puis fin no be toujours quoi artiste ya kono bi no we artiste u baké no ko koromatike ou veni jatigi mi ko do ke dro ibe le ki jatigi kirite ke sen sans fait non ne ko gafu mo am dara medima muna ibe mun sura gafu mare ni nyumante wallahi bonne be ala deli de ala ni da ala ma deli ka koromatike ni nendo ni da bi se ka fan be ni ngala bi se ka bama ko ben ni nga ko tafa ki amene da kali somna ne bi se ka dongli koroma do di da de funi parce que ni dongli da waran ngala golo de do na ma tu fi mana be tu jemana mais oni ni ere ba do nyele na 500 fe mi ka dongli ma ka karsa koromatike wallahi ala ma deli ko kene folo wanya ni ala fa ala kana koromatike ni ala ni da ala kana no ke fiu mais parce que il voit ka di chugo mnata ni ko ibe koromatike ki ka dongli la koromatike ko tamay mo ko ta fam akadi do we parce que muna public flay wolle ba ambla ko tamano tiene ou ve itara ko yoro do la sisa do bi wele ka sa ni karsa sinam so de den ya ni mo kom so ide a fasada e ka jiata nete kuma nete al jabidi ni kan dongli da to ni ba dati i yere ke wale mi ne bse ko de fie mais nete i koromatike ka do mo ko wala o main parce que e bse ka futne wuli ka do ne ba da dom ka da ka aja ela ne ka de yodo ne be ndege wo mo ko kemeri la donc odi kama ni ta ke ngabare no koromatike ka di mo ko tan mais abse ki jogo yo minke o kelimke abse ki ko wa mo ko kemeri donc artiste ka le ko ni boala pepe no kera koni anyere da manu yon te ya artiste were yi ka jegero ka koromatike o ve ya e fan were ki ta kiri ngo bi ko ka cha vraiment artiste ta ere de vraiment quoi suka ko ka cha vraiment no faut que mo ni ko yere de kaskat be ko ka dabla ko antara dengulu dola kala ma ko raseli la neni terimso doni ale da accompagne ka tabla be bamana doni la be jelong la donc ni jelem so do na dron am micro mine ko hawi ko ni te Dubai do kati inoluche parce que on sigiri no bazin simple wa una kwa Dubai tauna ni te samara marki do boni ko nunu ni e fen munu chemain kwa a chemain ibe problème do ni mo ko cheka soro fi market ne era yele la kwa yele ko ne yele la mais yoro o yoro ni fana problème ya ne ye wele kana ni ka koyona Dubai te ne kana e kadne ne kan ke son e be Dubai do kana Italie be esena tu ka marque finu era de bila quoi ni wata be mo ka demo wata te ka ali je sais même pas ali ka musoro ere soro
bon net na hésiter o tient parler donc de la ka parler ba abi jatigi do sira mais donc de la kan parler ayana ana ko tugo wéré voilà e nana donc de la wéré sore e ma wele o de tara nyana jala e nana kebi na o critique parce que Dubai be kana ka soro o be Dubai mi do e si mu mebe e te se godo donc ni fɛnw de fou ka fɛn u ka nin bɔ a la quoi donc e k'o lajɛ o bɛna rivalité bɛ taa créer nin yɔrɔ la bon n'o kun kɛra kɛlɛkɛlɛ san dun o fana bɛ micro ta o fana bɛ fɛn dɔ fɔ Ala b'aw bɔ ɲɔgɔn kan ka mɔgɔw ka kɛnɛ tiɲɛ mais ni Ala y'i sɔn Dubai la n'a mi sɔn kandigɛ ɲuman na a fu do dɛ ni Ala y'i sanu tigiya n'a ma kandigɛ ɲuman d'i ma fu do wa i kan ka kɛ comme piano ni barika t'i la zéro ko in bɛɛ ye barika de Mai ko in bɛɛ ye barika de a y'o to aw kunkolo la n'i bɛ diɲɛ fɛn fɛn na barika ɲini i ta bɛ o i ta tɛ wa ɲini barika tɛ ɲini mɔgɔ ta dɔrɔn na o ye tiɲɛ wa duwawu tɛ ɲini mɔgɔ ta dɔrɔn na cogo di sisan ne k'a fɔ ko ne fa sara ne ba sara k'e tɛ barika ne tɛ barika ɲini ne tɛ duwawu ɲini cɛkɔrɔba fɛ n t'a ɲini musokɔrɔba fɛ n tɛ fɛ ka cɛkɔrɔba bonya n tɛ fɛ ka musokɔrɔba bonya parce que ne bɔra minnu na dɔrɔn olu tɛ yen bilen ne kɔnɔ k'olu dɔrɔn de don a n ko waliba bɛ mɔgɔ kɛ fɛn ye walifa b'i kɛ fɛn ye donc nin problème ba de bɛ fiɲɛ bɛ denmisɛnninw na dɛ anw yɛrɛ tɛ n yɛrɛ bɔ a la dɛ an bɛɛ de b'a la mais Ala ka sababu ɲuman k'an ye amina yarabi se ka sabali d'an ma amina yarabi ne bɛ min fɔ kuma in na dɔrɔn o de n'Ala ye jɔn sɔn sabali la a ka ɲi quoi o ye tiɲɛ Ala k'an bɛɛ lajɛlen sɔn sabali la yarabi surtout jamana in yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na Ala ka sabali d'an bɛɛ lajɛlen ma aw jeliw yɛrɛ ka caman aw yɛrɛ ka jisuma kɛ aw koliji la ni Ala sɔnna an ka jisumani k'a la n'o tɛ a ka kalan dɛ a ka kalan kojugu i b'a dɔn a ka di ne ye ni hali n'a ka di ne ka taa artiste wɛrɛw ka sigiyɔrɔ fo n bɛ siran quoi munna parce que o tɛna micro di yan ayi o tɛ ne bɛ yɔrɔ min na ko bi ne y'o de fɔ ne ye garibu ye mais ne taara i ka sigiyɔrɔ hali ne ma micro di ne ma a tɛ fɛn kɛ ne na parce que i bɛ girin micro nɔfɛ kuma min o y'a sɔrɔ i tɛ se ka mɛn fɔ mais bi ne bɛ se ka mɛn fɔ donc ne yɛrɛ kɛra micro tigi ye micro bɛ n bolo alhamdulilayi n bɛ denkulu kɛ n bɛ kɔɲɔsumu kɛ o wagati ma sɔrɔ micro ko fɛnɛ falamani de b'i la quoi n'i ma micro minɛ ka dɔnkili da dɔrɔn i yɛrɛ bolo non i tɛ ye quoi o fana ye tiɲɛ a daminɛ début ninnu voilà donc mais artiste caman yɛrɛ bɛ yen n'u y'i ye o yɛrɛ bɛ artiste ka milieu kɔnɔ n'u ye micro di ma u b'i wele karisa nana i bisimila donc morceau kelen ni fila u b'i wele k'i layɛlɛn scène sanfɛ ka micro d'i ma i bɛ dɔnkili da o kɔni o ka ɲi o cohésion di dɔw yɛrɛ bɛ wari min sɔrɔ o mago foyi t'a la i bɛ jigin n'a ye ka taa n'a ye fo ni i yɛrɛ y'i kɔfilɛ ka passer di fɔlikɛlaw ma n kɔni ma problème sɔrɔ o yɔrɔ ninnu foyi yɛrɛ kɔni tɛ ne ni artiste cɛ foyi tɛ ne ni artiste cɛ foyi tɛ ne ni artiste cɛ ok nin diyara n ye yɛrɛ kɛlɛ foyi b'a ɲini Ala fɛ Ala kana kɛlɛ foyi de ne ni artiste amina yarabi ko ka nɔgɔn koyi parce que an ye yanfɛ mɔgɔw ye an ye mɔgɔw kunkelenw de n'i y'a kɛ ne la dɔrɔn ne b'a f'i ye ne ta bannen Burkina bɛ ka kɛlɛ ma nɔgɔ dɛ o kelen kɔni n ka kɛlɛ ma ɲi dɛ ko Burkina bɛ ka kɛlɛ ma nɔgɔ dɛ o de kama e ka jisuma k'i koli sinon n'e nana i ta daminɛ bɛɛ bɛ siran awa ne sɛgɛn ne tɛ b'a fɔ ko ne k'ale mara la ne bɛ mɔnɛ bɔ mɔgɔ la hali ni ne bila kɛlɛ la i b'i ka kɛlɛ kɛ n'i ka micro ye ka dɔnkili ɲuman da ne bɛ min kɔlɔsi sisan ni ne taara an inspiré dɔɔni voilà dɔɔni awɔ ka dɔnkili ɲumanw da i bɛ to k'olu dafa nafa yɛrɛ de tɛ kɛlɛ la nafa foyi tɛ kɛlɛ la i bɛ mun bɛ ne kun na n y'a f'i ye n bɛ segin k'a f'i ye diɲɛ ye fitinin de wallahi bon ni ne miirila gafu tout le temps saya la a bɛ dɔ de fara ne ka sabali kan a tɛ fɛn bɔ a la awɔ c'est pas parce que n bɛ siran saya ɲɛ awɔ n y'a faamuya ni mɔgɔ y'i miiri ko diɲɛ bɛ ban i kan ka sabali quoi diɲɛ bɛ ban kuma tɛ diɲɛ kɔnɔ fɛn ma e ko k'e tɛ sabali i ye o ye tɔgɔ bɛ ko dɔw la i ye o ye i bɛ kɛlɛ ni fɛn dɔ la a dɔw yɛrɛ i su don kɛnɛ yɛrɛ ka Ala dangani kɛ sa karisa daga yɛrɛ bɔra a da la wallahi o de bɛ fɔ dɔrɔn o tɛ su ma yɛrɛ n'a fɔra ko mɛlɛkɛw bɛ yɛlɛ ni kuma bɛɛ k'u ka yɛlɛ n'o bɛɛ ye lɛba i bɛ taa fɔ mama de sa mama ko n daba ma ne nana n filɛ a banna dɛ min kan ka kɛnɛ i b'o kɛnɛ o kɛnɛ Ala k'a bɛɛ nɔgɔya Ala k'an yɛrɛ ɲa k'an ta don ya rabi Mayi émission kɔni bɛ ka se a kuncɛ yɔrɔ la a kɔni man di n ye mais a bɛ kɛ cogo di an laban an bɛ tila ka soirée spéciale sigi ka Mayi wele a b'a daminɛ depuis 8h fo 19h an bɛ sɔrɔ k'i labila o la awɔ o don i kana na Dubaï don ka dɛ ayi o don n tɛ Dubaï don ka na awɔ Mayi
i yɛrɛ ko aw artiste créativité de ka di aw ye yɔrɔ ka fɛn créer dɔrɔn k'a kɛ ten an bɛ waati min na sisan fantanya bɛ yen fɛn bɛɛ bɛ dugu la ne bɛ fɛ Mayi ka dɔnkili dɔ créer sisan anw ka Mayi Awa ka Mayi fanu ka Mayi ka dɔnkili dɔ créer sisan k'o da ye k'an lanisɔndiya ni plateau in kan awɔ ayiwa micro b'i bolo i bɛ ka ko de lawuli sa dɛ micro b'i bolo ka sina ka créer ka sina ka dɔ da dɔrɔn i b'i ka kura in dɔ ta o ayi kura in filɛ parce que amour de b'o kɔnɔ dɔ ta dɔrɔn fɔlisen dɔ ta dɔrɔn ka taa e ka musique yɛrɛ ne ɲɛna mandenw de don wa fɔlisen dɔ ta dɔrɔn ani bamanan dɔnkili da bamanan dɔnkili ne bila mandeng na i ma foyi kɛ bamanan dɔnkili dɔ ta bɛn an ka bolo di ɲɔgɔn ma an ka bɛn sa bɛn an ka bɛn ko ni ko an ka bɛn de balima dama an ka bɛn kelen na ko ni ko an ka bɛn de sinjima dama an ka bɛn kelen na ma nafa ye juguya la ma nafa ye kɔnniya la ma nafa ye juguya la ne ma nafa ye kɔnniya la o ye ne ka bɛn dɔnkili ye an ka taa kɛlɛyɔrɔ la ye jadi kɛlɛ man di malidenw ye bɛn ka d'an ye an ka taa kɛlɛyɔrɔ la ye jadi kɛlɛ man di malidenw ye bɛn ka d'an ye fadenjugu mana wili u k'an ka badenya kɛlɛ kɛ an tɛ badenya kɛlɛ fɛ sinjijugu mana wili u k'an ka sinjiya kɛlɛ kɛ an tɛ sinjiya kɛlɛ dɔn kabila jugu mana wili u k'an ka kɔrɔnfɛ kɛlɛ kɛ an tɛ kɔrɔnfɛ kɛlɛ dɔn an ka taa kɛlɛyɔrɔ la ye jadi kɛlɛ man di malidenw ye bɛn ka d'an ye bɛn ka d'an ye ala ka na ni bɛn ye yarabi ma ni diyara n ye Mayi nana an ka wele jaabi a diyara n ye kojugu a diyara n yɛrɛ ye i ka di mɔgɔ min o de b'i wele o ye tiɲɛ ye surtout fanu yɛrɛ ye question minnu ɲininkali kɛ i y'a fɔ ko foyi t'i ni Rokia ko ni cɛ wallahi foyi t'an cɛ ni diyara n ye foyi an bɛ fɛ de k'aw ye de sani ka foyi de t'an cɛ kow bɛ yen quoi ala sɔnna concert belebele yɛrɛ tun bolo dalen don an bolo le 21 vendredi sinikɛnɛ mais jɔn b'i ta la ala b'a ta la mais a bɛ se ka kɛ nouvelle ordre ko la a bɛ se ka kɛ yanni o cɛ n'o fɛnɛ tɛmɛna n bɛna carte d'i ma o bɛ i yɛrɛ bɛ taa o don i b'a dɔn k'a fɔ ko fɛn tɛ yen ni don o ye ko ye dɛ ala k'an si dɔ k'a don kɔnɔ foyi t'an cɛ wallahi a y'a mɛn concert belebele bolo dalen don Mayi ni Rokia ko ni ɲɔgɔn cɛ donc mais ko jamana kow nana donc a bɛna ordre bɛna bila yanni vendredi cɛ an t'o dɔn a tɛna bila yanni o cɛ vendredi wɛrɛ sinikɛnɛ de kun n'an kɔrɔ ala wallahi bon a bɛ se ka kɛ ala ko don nin bɛɛ de la a filɛ ko in nana a bɛna jouer an artistes kan tuguni kɔni coronavirus an bɔra ko dɔ la sisan kana ko dɔ an ma se ka hali olu ko n'u fara ɲɔgɔn kan nin fɛnɛ nana tuguni an dun dayirimɛ bɛɛ de bɛ nin na awɔ nin bɛɛ kama nafa tɛ kɛlɛ la nafa foyi tɛ an ka bɛn dɔrɔn ok Mayi i bɛ se k'i ka ladilikan laban di ani i ka kumakan laban di i ka folikan laban di i filɛbagaw ma ok n bɛ folikan laban min di n filɛbagaw ma anw tɛ kɛ foyi ye n'olu tɛ ko minnu tɛ san sɔrɔ juru kɔ o ye tiɲɛ i y'a mɛn i dɔnkilidalaba awɔ filɛlilaba de b'i filɛ o ye tiɲɛ donc dɔnkilidala tɛ kɛ foyi ye n'a filɛbaga n'a kanubagaw tɛ an bɛ ala deli an ka basima kana s'u ma an ka juguman kana s'u ma an ka gɛlɛman kana s'u ma vraiment an ka foli bɛ an filɛbaga cɛ ani muso bɛɛ lajɛlen mɔgɔ ye an filɛ ni wagati la n bɛ bɛɛ fo i ni cɛ i yɛrɛ ye parce que an tɛ wari kɛ mɔgɔ si kun tɛ forfait kɛ mɔgɔ si kun kanu de b'a nin bɛɛ kɛ donc an ka foli bɛ bɛɛ ye n bɛ ladili min fana kɛ ka fara o kan an ka sabali an ka bɛn an ka ɲɔgɔn faamu o de ɲɔgɔn tɛ bɛɛ ka kɛ ne ɲɔgɔn ye bɛɛ ka kɛ Mayi ɲɔgɔn ye bɛɛ kɛra ne ɲɔgɔn ye dɔrɔn kɛlɛ bɛ ban ni ne ɲɔgɔn cayara sisan kɛlɛ bɛ dabila a bɛ dabila pewu an ka dusu ko ninnu bila olu ka nɔgɔya ok ala ka jisuma kɛ Mali fura ye amina yarabi ala ka Mali suma amina ala ka Mali suma amina yarabi an filɛbaga Malikunnafoni minnu b'an lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan bi
Maï artiste mi tun b'an bolo o ye Maï DEME. Maï DEME dɔw ko Maï Ouedraogo. Maï ye artiste ye an y'a wele ka na plateau kan a bɔra k'a ka projet fɔ an ye a n'a ka carrière musicale fɛn minnu b'a ka a y'a ka vie privée bɛɛ ɲɛfɔ an ɲɛna. Maï bɛ fɛ ka yatimɛw de dɛmɛ. An bɛ dugawu k'a ye Ala ka se d'a ma a ka se k'a ka projet ninnu bɛɛ réaliser. An b'a fɔ ye a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ toujours a ka cliquer j'aime ani a ka commentaire baw kɛ. Merci.